Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la namara shikolomba uyo. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la saraka jugu bomuri. Tinya wili la fala kachideme. Nego tinya wili la dabali jugu kemuri. Tinya wili la fala kachideme. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbalmaw ambe awfuka waliñ mondo aw munu sogole mbe anna sherif la jabarani sanfe jamana kono jamana koka amba ñina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka o kenen aw bela jelinka alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abafo aka kuma kan sanumo kono ko aye doni ñini kabini bamunan kono fokata kasanke konnana o hukumu konnana bangoni plateau ulu garzigara kalanso bala kalanso bami ni atogodara madrasatu franco arab Aliou Badara Traoré akulu bu karibaro kera octobre kalo samba fla ani tanishegi akene kono anga karamago chaman kumbe kene imbara kum follow damna ni alqur'ane kalaliye katase ala kusuma chamuma o kofe an karamago la kamunu be uye dakurunye fla min fo anga je ka anyama dawfe إذن أفراد المستقيم صراط الله إن أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا والحمد والشكر كله لله. الحمد لله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل كبير تعبيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الله بالحق وعلى عادل الصراط المستقيم وعلى آله قدر مضالعين على ما أقضي حوائج وعود المسلمين واقضي دوننا واشف مرضانا بما حدث المبارك من القرآن العظيم وفضل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما كان ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المصلات وكفر بالتلاوة عنا سيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتزود أن ما كان بتلاوته من الصعاب والنسيان أو نسيان أو تعرفنا أو تقديمنا أو تأخيرنا أو زيادة أو نقصان أو تأويل إلى خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو ضيق اللسان أو كوف بغير وفن أو دغام بغير مرغم أو ذحار بغير بيان واكتبه منا على اليمين والكمال المحضر من كل عام وارزقنا فضل من الكرام مؤديا أكاهما الأعضاء والقلب واللسان وحظنا به الخير والسعادة والبشارة والعمان ولا تقينا بالشر والضلالة والطغيان ونبينك بالمنايا أنهم العاضل والكسلان وعمينا من عذاب الكبير من صحال المنكر والنكير ومن أكل العضيدين وبين وجوهنا يوم الباس وأسكر كتابنا من النيران ويوم كتابنا وأسر حسابنا واستقل ميزاننا بالحسنات ثبت أقدامنا على الصراط وثبت أقدامنا على الصراط وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا بوسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا الضيان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أعضاننا وذهاب همومنا وكعيدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله عينتنا بالوحشة ومصاحبنا في الوعدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا بالعيرة ومنكزنا في الفتنة واحسبنا بعين من الزيغ والعواد وكيد العضاء يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم بزرد أعمالنا واكرم بالعافية غدونا وعسلنا وجل إلى رحمتك مصيرا وعم علينا واصبر الشجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ظهورنا واعتقادنا وعامل من الجوع والخوف بلدنا وصائب بلاد المسلمين. آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ سواء ما كرعنا ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد
سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح أعضائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين والأرواح أعضائنا وأمهاتنا ومشايخنا والأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نبا أبا ala kan pesa wawa ma ame kana mangala kan panka dola duguti atarachi de la adenga ni ako kuma na representer na ngoli kama ame police dina nyamo ko bema ka police plateau duguti kera ma ana almamim ana do ba bela jeli ansigira herela ya rabbi ala kan wuli herela ala kan pesa wawa ma wala ta onda madrasa so ko de ala ko de dina ko de ni jama dala jero la o dala jero o dala kuna ambil polisi na ba bela jelemu o ko fa am sole rasul ka sallallahu alaihi wa sallam on taw yi do wiye ka dem so na bo ga kalange ina fo krea fo chugo mina doni hal na sura bi shinde ka ngata yini mena te shin fa be plateau la non normalement de ba be ka ngi de na do madrasa la fo la de o mba fo ko madrasa ko na fatala ne kram ko yate mais bi fanga yi bolo do akoro ay centre daile ka université daile fon fen be ke to bu kalana a be se ka ke arabu kalana foni bange bam ma courage solo ki dena tanye suna bela jele me ga arabu kalana o jarani ambe ala fu ambe ala barkada hal sa to bi ko fe ala ko tento ala ka ko yo doni doni watil kale ayam nu da wil ha beina nas munu me am di wori bolo do akoro asela kan yoro soro peut-être munu mino lu ko fe o lu na do wale ke na bi sans soro ka teme oga ni ya me ko me avenir glandenye ni kalante ni ladamte ni jogote avenir ti bamako ya anye mogo ye muna avenir glaude usale ko fe avenir pechena ni e jogo mando idena ni sara o de avenir ye akanga mogo munu bunya bodo ani mogo munu kanga ko ke abodo e re bunya ba munu be abodo bunya o avenir dai donc amba ni masa bela jelen fe beki de do kalana beka kalan doni ni wado bina ma kuma ya amba fo ambe do ke rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن أزل وبحرمة من أرسلته ورحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أمي كنا منك كنا بركلي kena yiri walendo kena se walendo on yera fene nso jalembe kosbe neni kenanye ka damu kan an ka mogo soro mogo min bi se ka masajo in cogo ina an ka quartier kono ya ay an nso ja kosbe no te doro no be fe min jira o be kala ka tanye abo de jira tila mogo be kala fe abe fe quartier ka kala
a bɛ fɛ kalan ka taa ɲɛ kalanko tugulen bɛ yɔrɔ dɔw de la a se ka ɲɛ olu kɔ an ka Mali la yan donc olu représentant dɔ ye anw ye ne b'o la ne ye conseiller chargé d'arabe au Cap de Bankoni conseiller chargé d'arabe à l'académie de Bamako o fana bɛ yan o kɔrɔ ye o bɛ mun de jira k'a fɔ ko an bɛ se k'a fɔ hali ministère yɛrɛ bɛ yan bi min ye kalanko ministère ye sabu kalanko tɛ se ka taa cogo si la f'a ka taa nin sira de fɛ i bɛ tɛmɛ CAP sira fɛ o bɛ tɛmɛ académie sira fɛ ni ka sɔrɔ ka se ministère ma hali ni ministère ka représentant tɛ yan CAP ka représentant bɛ yan académie ka représentant bɛ yan nin madrasa min filɛ nin ye ni a dayɛlɛtɔ filɛ nin ye ale madrasa in tugulen bɛ CAP Bankoni de la CAP Bankoni de b'a a b'o ka mara de kɔnɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ an tɛ kuma diɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara in taa ɲɛ Ala ka baara in taa ɲɛ Ala ka kalanko sabati Ala ka ko Ala k'a kɛ Ala ka baara ye Ala k'a kɛ Ala ka baara ye Ala k'a baraji k'a bila k'a tigi kɔnɔ lahara jɔ don a tigi y'o de ɲini Ala fɛ ni Ala sɔnna Ala b'o kɛ an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين الحمد لله an bɛ Ala tanu ka wale ɲuman dɔ ka barikada masa min ani tanu ka kan o la an b'a ɲini a fɛ nɛɛma ni kisi a k'o caya danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahibaw a n'a ka somɔgɔ sanumaw ani maa maa tugura ko ni ɲuman kɛlen fo ka taa se jo dɔw ma o la an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda Ala ka labanko ɲuman d'an ma o la an balimaw an filɛ nin ye kɛnɛ mun kan nin kɛnɛ in dogolen tɛ maa si la maa ma sen ta ka na se kɛnɛ in kan i nana kun dɔ de la o ye kun jumɛn ye o ye Ala ko de o la an balimaw nin kɛnɛ in tigi a ye nin ɲɛsigi a ye kɛnɛ in ɲɛsigi kosɛbɛ o la Allah subhanahu wa ta'ala n'i jija ye wallahi a bɛ fɛn bɔ i la fɛn mun yɛrɛ bɛ fisa i ye o la nin kɛnɛ in an ye nin jigiya o la an bɛ Ala deli de halisa Ala ka dɔw fara ka mun tɛ nin ye minnu karila k'u ka nafolo don k'a kalayɔrɔ k'a tɔgɔ da ko an masa ka kalayɔrɔ k'a tɔgɔ da o la n'o ye Aliyu Badara Tarawele wallahi cɛ b'a don diinɛ kɔnɔna na cɛ b'a don silamɛya kɔnɔna na a ye Ala ko kɛ fo ka taa se a ka wagati laban na parce que n'an ma a fɔ nin kɛnɛ in kan an bɛna kɛ fitiriwalew de ye wala Ala yɛrɛ bɛ tigɛ an na fana parce que a ye cɛsiri mun kɛ fo an k'an da maga la de sani an ka don an ka mawudugu kɔnɔ balimaw an k'a dɔn k'a fɔ cɛba in nin cɛba in nin de tun bɛ Ala ko la su ni tile bɛɛ lajɛlen b'a dɔn carte in kɔnɔ yan a ka ko bɛɛ kun ye Ala ko de n'i ko Ala ko dɔrɔn ale sen b'a la mais n'i ko ko wɛrɛ a sen t'a la dɛ wala a ye nin dɔ in ɲɛsigi wallahi a ye nin ɲɛsigi wa a kɛra fana wala Allah subhanahu wa ta'ala shakur masa mun don barikada masa don n'i ye fɛn mun kɛ a b'o de juru a bɛ de sara i ye juru sara masa de don a tɛ juru don mɔgɔ la dɛ ale bɛ juru de sara e de bɛ juru dɔ a la a bɛ juru in sara mais a tɛ juru dɔ i la dɛ ni mun k'a ye a b'o de k'i ye o la an bɛ Ala deli halisa Ala k'an kunnaja Ala ka labanko ɲuman d'an ma nin kɛnɛ in Ala k'a ɲɔgɔnna caya o la an b'a deli Ala fɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen Ala k'a kɔlɔsi Allah subhanahu wa ta'ala ye o la jɔn ka baara n'a ma kɛ Ala ye balimaw fu don hadamaden i bɛ baara fɛn fɛn kɛ ni Ala ko don e yɛrɛ kan'a fɔ yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ Ala de bɛ e fɔ mɔgɔw ye parce que o b'a sɔrɔ baara in kɛra Ala kama de o ni y'an ka cɛkɔrɔba bi an b'a ka nin kɛnɛ in kan n'o ye a den ɲuman ninnu ye n'u ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka cɛkɔrɔba ka kalayɔrɔ jɔ k'a jɔ a tɔgɔ la a y'a ka baara kɛ Ala de kama parce que hadamaden n'i ye baara kɛ Ala kama Ala de bɛ i kofɔ Ala de b'i tɔgɔ dɔn Ala de b'i lancer o la an balima an ka Ala baaraw kɛ Ala kama o la anw bɛna an da maga fɛn mun na o de ye fɛnba ye o de ye silamɛya fɛn gulonmanba belebeleba ye ni silamɛya yɛrɛ jɔlen bɛ fɛn mun kan n'a bɛ maa min bolo silamɛya b'i bolo n'a t'i bolo silamɛya t'i bolo
n'a b'i bolo silamɛya b'i bolo n'a t'i bolo fala fɛn t'i bolo dɛ cidenw bɛɛ nana ka na o de kɛlɛ cidenw bɛɛ nana ka na o de sinsin kira sallallahu alayhi wa sallam sani seli ni su ni jaga ni hiji kana kira ye fɛn kelen mun sabati n'o ye tawhid o ye ka ala kelebantiya de ka fɛn bɛɛ di ala ma ka fɛn bɛɛ di Allah subhanahu wa ta'ala ma an balimaw kɛnɛ dɔ de filɛ nin ye o kɛnɛ dɔ de filɛ nin ye wala an bɛ ala deli ala k'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ala kama baara ye ni jɔn ka baara kɛra ala kama baara ye wallahi foyi ma tiɲɛ maaw kan'i tanu yɛrɛ la nuridu minkum jaza'an wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah ayiwa ala ka jɔnɲumanw bɛ nin de fɔ u tɛ barika da ɲini ka mɔgɔw i ni cɛ u t'o fɛ u b'a kɛ ala de kama ala ɲɛda kama an balima an k'a dɔn ka fɔ ala kelebantiya ala ye an dan o de kama an ka balo o de kama an ka wuli o de kama an bɛ taa don aljana kɔnɔ o de kama n'o ye tawhid ka ala kelebantiya an balima an k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ maa min bolo fɛn b'i bolo nin tɛ maa min bolo fɛn t'i bolo dɛ n'i sera ala ma k'a sɔrɔ nin t'i bolo i jɔ t'a la i jɔ tɛ tagali la wa i dun bɛ taa de jagoya labut i bɛ taa de tagali ye wajibi de wala ala kelebantiya n'o ye tawhid rububiya ani tawhid uluhiya ani tawhid asma'i wa sifat wala kabini kilasi daminɛw la ninnu bɛ kalan pour que ka sabati denmisɛnw dusukun na k'a fɔ ala kelebantiya ye fɛn jumɛn ye ifradullahi ta'ala bil ibada ka ala kelebantiya ni bato ye wala ale de bɛ nafa de b'ale la ni fɛn bɛɛ n'i ye ala kelebantiya nafa de b'a la ni fɛn bɛɛ a bɛ hɛrɛ s'i ma a bɛ tɔɔrɔ ɲɔnti ka bɔ i la parce que i ka ko di ala de ma ala de b'i tanga ala de b'i kɔlɔsi ala de b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen garanti ta parce que i ka ko di ala ma n'i ka ko di ala ma Allah subhanahu wa ta'ala b'i ka ko in a b'a ta parce que déjà e yɛrɛ d'a ma ale fana b'i ta mais ni mi yɛrɛ d'a ma ne taara i yɛrɛ di fɛn wɛrɛ ma a b'i n'o fɛn in de tɔ ɲɔgɔn na komi Allah subhanahu wa ta'ala ko ana aghna shuraka ani shirk faman ashraka bi ghayri taraktuhu wa shirkahu ne ala karilen do ka bɔ filan ka fɔ fɛn ninnu na koyi ni maa min ye ne ala ni fɛn wɛrɛ jɛ n b'i n'o to ɲɔgɔn na i n'o bɛ to ɲɔgɔn na fo ka taa saya s'i ma wa n'i sara fana i sara kunnagoya kan n'i sara i taara jahanama kɔnɔ an bɛ ala deli ala k'an kisi ka bɔ o ma ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma o la an k'a dɔn hadamaden k'a dɔn k'a fɔ ala mun ye n da a ye n da mun kama ala mun ye n da a ye n da gansan de wa Allah subhanahu wa ta'ala ko ma khalaqnakum abatha ne ala m'aw da gansan koyi n y'aw dan de aw kana ka ne ala bato dugukolo in sanfɛ sinon ala m'an da gansan dɛ ala y'an dan de an ka bato kɛ ko ɲuman na bato dafalen k'a kɛ ka tugu jɔn t'a la k'a tugu muhamad t'a la rasul sallallahu alaihi wa sallam a ko laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ciden kɛra aw ma dadigɛli fɛn ɲuman ye ala ka labanko ɲuman d'an ma kalayɔrɔ in a dabɔra kun min kama an bɛ ala deli ala k'a ko ye ala ka kalayɔrɔ in ala ka kɛ fo jannatul firdaus a kɛra kun mun kama an ka cɛkɔrɔba k'a ka baraji k'a tɔ dafa a ye diɲɛ in kɔnɔna na parce que a ye cɛsiri mun kɛ diinɛ na o sara de filɛ nin ye o la Allah subhanahu wa ta'ala a tɛ jɔn a t'i sara ni juguman ye a b'i sara ni hɛrɛ de n'i ye ɲuman mun kɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'o sara i ye inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin wala an bɛ ala deli ala ka kalayɔrɔ in ala k'a kɛ sankɔrɔta kalayɔrɔ ye ala k'a kɛ ɲɛtaga kalayɔrɔ ye ala k'a kɛ kalayɔrɔ ye kalayɔrɔ min ye ala ɲɛsiranya kalayɔrɔ ye karamɔgɔw an bɛ dugawu k'u ye denmisɛnninw ka lamɔni ala k'a nɔgɔyaw ye karamɔgɔw ala an bɛ dugawu k'u ye denmisɛnninw ka ladonni ala k'a nɔgɔyaw ye u lakalanni ala k'a nɔgɔyaw ye masaw fana k'u cɛsiri denw lamɔni na an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ i n'a fɔ an ka ustazi askoyi fare a y'a ɲɛfɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka denmisɛnninw lamɔ mais an kana dɔw b'a lamɔ dɔw b'u latiɲɛ n'o kɛra denmisɛnnin tɛ se ka lamɔ n bɛ ala deli ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ka an bɛɛ lajɛlen laban ye ala ka kunnaja ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya ala ka an bɛɛ lajɛlen laban ye ala y'a kɛ an sofɛriw farala ɲɔgɔn kan ka misiri jɔ sofɛriw farala ɲɔgɔn kan ka misiri jɔ pilasi kɔnɔ kabini n'a ye misiri jɔlen pilasi kɔnɔ a y'a kanu ka na seli misiri la anw tɛ mɔgɔ sigilenw ye an bɛ na an bɛ taga an y'a ye ale ba sigilen don an y'a kanu a ka kɛ an ka alimami ye alhamdulillah ala y'a dɛmɛ kabini an y'a ta k'a bila an ɲɛfɛ don min kabini an y'a ta k'a bila an ɲɛfɛ don min na
fo ka taa se an ka nanakili laban ma alhamdulilayi an wasara n'a ye n'ala y'a kɛ ko bi don in y'ale ka don ye a ye diɲɛ to yen ka denw bila ala ko mɛn na ala ka tila ka denw dɛmɛ o ka so jɔ ala ka diinɛ ɲɛfɔli ɲɛdɔnyɔrɔ la n'o kɛnɛ sera o don an kan ka na o kɛnɛ kan ka na ala barika da ka cɛkɔrɔba waleɲuman dɔn a n'anw jɛra a y'a sɔrɔ anw de bɛ pilasi kunna an y'a wajibi an yɛrɛ kan fɛn t'an bolo ka d'a ma mɛ an bɛ fɛn minnu kan k'a boli n'a bɛnna n'an yɔrɔ o yɔrɔ o k'a ta ka taa o mɛn kɛra a sara de n'a jɛra diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan a b'a kuma fɔ ko mɔgɔ caman bɛ mobili san ka di mɔgɔ ma i bɛ lisa esansi ko kɔrɔ mobili ma san ka d'ale ma mɛ ale mana kunda yɔrɔ o yɔrɔ kan n'ale taara bɛn n'a ka sofɛri o bɛ taa n'ale o tɛ fɛn d'a ma u bɛ fɛn d'a ma o bɛ tila k'a ka wari to yen a y'o waleɲuman dɔn kɛ fo ka taa sa a yɛrɛ bɛ to k'a fɔ a ka kuma la caman ko ɲuman dogoli ye wari suɲɛli ye ko waleɲuman dogoli ko suɲɛli don a ye b'o fɔ a ka kuma na tuma caman wa a sara n'o ye n'a nana nin kɛnɛ in kan yan a sarabaga ye ala ye mɛ an ka ɲɔgɔn tanu ko ye kɛlɛmasiya ka di ala ye nka tanu ka di danfɛnw ye dɛ wa tanu ko kɛ ɲuman de bɛ mɔgɔ jugu yɛlɛma k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka mɔgɔ ɲuman sabati a ka ɲuman kan donc an ka ɲɔgɔn tanu tiɲɛ kan o kosɔn an bɛ nin dakuruɲɛ kelen fɔ a ka ca kɛnɛ in a labɔlen tɛ waati la an bɛ nin dakuruɲɛ kelen fɔ ka dugawu kɛ yarabi a lawulila ko min kama ala k'a ko ye a lawulila ala ko de kama ala k'a kɛ ala ko ye ala k'a sabati ala k'a barika ala ka fɛn bɔ nin kɔnɔ an sigilen tɛ min ye hɛrɛ la ala k'an kisi fo k'an kisi jahanama ma k'an sɔn fo k'an sɔn alijinɛ la ala k'o k'an ye kira hɔrɔma kosɔn salli ala muhammad alaikum ayuhal ikhwa an b'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen fo kabini an ka dugutigiw kana alimamiw kana cɛkɔrɔbaw an baw an ka karamɔgɔw akademi maaw ani kapu maaw ani naba bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin an bɛ masa fo ka masa barikada an bɛ masa fo ka masa barikada masa min n'a y'an sigi nisɔndiya in kɛnɛ kan bi ka sɔli alakira ka sallallahu alaihi wa sallama kɛnɛ a sigira kun min kama ala ka a barika n'o o ye kalanyɔrɔ dayɛlɛ kalanyɔrɔ ye ala ka barika don a la an bɛ min fɔ kuma lasurunyana silamɛya diinɛ dɔnni diinɛ de don kodɔn diinɛ don baara diinɛ don ladabu diinɛ fana don silamɛya ye o de an karamɔgɔ minnu tɛmɛna an ye Usa Jakite Mohamed Traoré Umar Askofar ninnu ka walanda a bɛ bɛɛ wasa sabula rasul sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ sinfani min ummati iza saluhu saluha nas wa iza fasadu fasadala ala kira ko b'a fɔ an ɲɛna jamakulu fila bɛ ale manton na n'o o jamakulu fila ɲɛna manton tɔ bɛɛ lajɛlen minɛ n'olu tiɲɛna manton tɔ bɛ tiɲɛ ala k'an kisi o ma kumakan damadɔ b'an bolo lamɔ kɔnɔna la ani kalanyɔrɔ ko in yɛrɛ fana la baara ka kɛ ni o ye o bɛ diya an bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ n'i ko kalanyɔrɔ kalanyɔrɔ bɛ bɛɛ lajɛlen de bolo ɲɛmɔgɔ olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye directeur i jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye karamɔgɔ aw jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye minnu nan'u denw fana tɔgɔ sɔrɔ n'o ye masaw ye aw fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye n'an y'o o faamu baara in bɛ ɲɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ dɔ b'u olu la kalanko la an ka karamɔgɔ a y'a fɔ sisan nɔ
gouverneur ni kalaro min jɔlen filɛ nin gouvernement ka baara don mais population cayara jama caya kama sira dira bɛɛ lajɛlen ma i bɛ se ka kalanyɔrɔ dayɛlɛ a bɛ kɛ sariyaw dɔw kɔnɔna la gouvernement jɔyɔrɔ o ye mun ye sisan nɔ ka fara directeur kan programme mun bɛna kalanyɔrɔ la an ka hakili to o programme na minnu bɛ sanfɛ kalanko ɲɛmɔgɔ bɛ minnu bolo n'olu bɛ programme dilan n'o ye manhaju ye olu k'u hakili to manhaju ninnu na k'a dilan k'a bɛn denmisɛnninw cogoya ma lamɔ fana ka na se formation fana ma ɲɛmɔgɔ surtout Cap de Bangoni n'o ye Traoré an mago bɛ e la kosɛbɛ kalanyɔrɔ in na formation na directeur minnu fana bɛ yan aw ka hakili to ani Traoré ka to ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna karamɔgɔ minnu ta a ye formation caman k'u kun formation ye fila ye formation dɔ o ye jumɛn ye CAP bɛ mɔgɔw former mais aw yɛrɛ fana yɛrɛ dama fana ka to ka ɲɔgɔn former n'o o ye ka kalan taasiraw yira ɲɔgɔn na hali n'a ye Traoré yɛrɛ wele n b'a dɔn mɔgɔ min don ale ni Umar Asukɔrɔ fɛn filɛ nin ye an mago mana jɔ u la cogo o cogo k'u wele u bɛ se ka mɔgɔw former an ka hakili to karamɔgɔ ɲumanw n'i ye karamɔgɔ ta bi bi in na mɔgɔ kalan mɔgɔ i kalannen don ani n bɛ se ka kɛ karamɔgɔ tɛ kelen n kalannen don ani n bɛ se ka kɛ mɔgɔ kalan o tɛ kelen an ka hakili to formation ko la kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ bɛ se ka ɲɛ cogoya min na an k'u dɛmɛ olu ka baara la directeur fana kalanyɔrɔ kɔnɔna la programme min di aw ma san kɔnɔ a ye baara kɛ ni a ye a ye karamɔgɔw fana jateminɛ a la kalo saba o kalo saba ani karamɔgɔ ka to ka réunion kɛ n'o ye trimestre o trimestre a ka réunion kɛ k'a lajɛ bon kalo saba fɔlɔ na a fɔra i ka waranda kan ka da yan nɔ de a sera wa a ma se de i bɛ retard la walima i tɛ retard la a ka fɔ u ɲɛna kalo saba filanan fana a ka réunion fana kɛ wala sabanan fana a ka réunion kɛ mun kosɔn denmisɛnninw ka hakɛ o kana to kalanyɔrɔ fɛ san programme o ka dafa o de ye défaut ba bɛ an ka kalanyɔrɔ la a jaabi dɔ ye mun ye examen kɛyɔrɔ la sujet minnu bɛ na kalandenw b'a fɔ k'an m'a ye bon n'u m'a ye sisan nɔ jɔn nɔ don kalandenw nɔ tɛ dɛ bon directeur e n'i ka karamɔgɔw aw ka hakili to o yɔrɔ la ni o bɔra yen nɔ n'an ko an bɛ kuma jogo kan bi bi in na kalanyɔrɔ la denmisɛnninw ka fini donta ka na kalanyɔrɔ la kalanko la an bɛ jogo an b'a daminɛ o yɔrɔ la masa e jɔyɔrɔ ye mun ye den bɔra k'a bɛna kalanyɔrɔ la k'a bɛna école la fini min b'a kan na e y'a bɔtɔ ye nin kan ka na kalanyɔrɔ la wa a kunkolo kɔfɛlen cogoya min na e ɲɛ b'a a la kurusi min b'a a la e ɲɛ b'a a la nin ye kalanyɔrɔ fini wa i jɔyɔrɔ yira o yɔrɔ la ni den y'a ye den bɔra so ni fini modèle dɔ ye a bɛna kalanyɔrɔ la n'a ni karamɔgɔ dusu bɔlen bɛnna ni karamɔgɔ sera a ma sisan nɔ n'a den kɛra den modèle dɔ ye mun y'a to o bɛ karamɔgɔ bɔ a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ de fɛ den ja ka gɛlɛya karamɔgɔ la o y'a sɔrɔ a ja gɛlɛyara so fɔlɔ de izan an b'a fɔ aw ye denmansaw a y'a hakili to denw ka fini dontaw la a y'a hakili to denw ka kun kɔfɛtaw la kalan ma bɔ kalan na kalan bɛɛ ye kelen arabu kalan o tubabu kalan o i den bɛ bɔ kuma o kuma k'a bɛna kalanyɔrɔ la i hakili to a ka finiw na den ka kun kɔfɛta i hakili to a la a ka kurusi min bɛ yɔrɔ i hakili to a la exemple kelen pe i den ma baara sɔrɔ e y'a ta ka taa n'a ye commerçant dɔ fɛ yen nɔ ko wa ko n bɛ fɛ i ka n den ta baara la a ɲɛ b'a ka kurusi yɔrɔ la a ɲɛ b'a kunkolo kɔfɛ cogo la sisan nɔ buguli b'a tulo la commerçant bɛ sɔn ka ta a ye bonya tɛmɛ ani kalandenw ɲɔgɔn cɛ a kana sɔn ka dɔgɔyama tɛmɛ kalanden ɲɛ ka don i la cogoya si la bonya ka to i ni kalanden cɛ an bɛ ala deli kalanyɔrɔ ala ka barika don a la a tɔgɔ dara cɛkɔrɔba min na ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma a bɔra nafolo min na ala ka a jidi ala ka ɲɔgɔn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen fana ye bon ni kalanyɔrɔ ye sɔdakato jariya de nin ye saraka dɔ de kalan fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ sisan nɔ a tɔgɔ dara cɛkɔrɔba min na an ka karamɔgɔ dɔ bɛ Usa Jakite a y'a fɔ
ko nin ma bali an na cɛkɔrɔba in tun bɛ cogoya min na a sɔnna k'a den bɛɛ don ala kalan de la wa den dɔ de filɛ sisan nɔ ka nin so in jɔ sisan nɔ kalan fɛn fɛn bɛ kɛ a kɔnɔ k'a daminɛ ka nin sini kalan fɛn fɛn bɛ kɛ a kɔnɔ harifu kelen o harifu kelen n'a kalanna kɔnɔ cɛkɔrɔba ka hakɛ bɛ bɔ a la k'a d'a ma a kaburu kɔnɔ wa o tɛ tigɛ fo ka dugukolo meleke tuguni a tɛ tigɛ fo ka dugukolo meleke denw filɛ ka nin baara min kɛ tan nɔ sisan nɔ ni baraji ka bon san o san a bɛ kuranɛjigi min kɛ san o san a bɛ kuranɛjigi ni misi min faga ni kalanyɔrɔ kelen jɔli ka bon n'a bɛɛ puisque aw bɛna jamana de nafa bi bi in na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kalan a kɔnɔ cɛkɔrɔba ka hakɛ bɛ bɔ a la k'a di a ma bon an ka hakili to nin de ye Surakatu Jariya ye bon cɛkɔrɔba ti yan an b'a fɔ k'a bi yan ani bi yan nɔ wa a wasolo nin tɔ cɛla fana bon nafolotigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to nin de la ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka nɔgɔ ɲɔgɔn ye bijahil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ masa tanu subhanahu jalla wa ala masa min ni tanu ka kan sanga n'a ka wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ masa tanu ka masa barikada masa min ni barikada ka kan kuma bɛɛ lajɛlen na an bɛ masa tanu ka dɛmɛ ɲini masa fɛ masa min n'ale bɛ bunadamaden dɛmɛ a ka lahala bɛɛ lajɛlen na ka kisi ani nɛɛma k'o ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a k'o kɛ alakira Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw a n'a ka sodugu sanuma ninnu ani mɔgɔ mɔgɔ de ma tugu u kɔ fo ka taa se alikiyama jɔ don ma o kɔfɛ silamɛw k'aw fo ni silamɛya foli ye foli min ɲɔgɔn tɛ foliw la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ni o folikan ye k'a ɲini ala fɛ fana a ka kɛnɛ in a ka fanga don ala ka sinsin ka barika la i n'a fɔ wagatiw taara cogo min lahalaw taara cogo min kow tɛmɛna cogo min karamɔgɔw tɛmɛna bɛɛ lajɛlen n'i ka kuma da don i kan ka kuma min kan i ye dɔɔnin fɔ o kan u ye dɔ min di an ma k'an ka kuma o kan o de ye farikolo sutura cɛ ni muso farikolo kan ka sutura lahara min na o de kumakan dira anw ma ko an k'an sigi kɛ o la nin kɔrɔfɔ ninnu fɔli nin kuma ninnu fɔli nin waati in na silamɛw fɛn do fɛn min ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan langolon bɔ langolon bila o de warala o de carina fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne y'a fɔra ko kumakan ka kɛrɛnkɛrɛn o kan ka o fɔ walasa faamuya bɛ se sɔrɔ o la cogo min o ye fɛn ye fɛn min ka bon nka kalanden ko do aya damadɔw bɛ an bolo masa subhanahu jalla wa ala o ka kumakan na an bɛna o da ɲɔgɔn tulo kan ka se ka faamuya sɔrɔ o kɔrɔfɔw la an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an dɛmɛ o kuma lakalitɔ la dalilu fɔlɔ min bɛ an bolo ni an bɛna an sinsin o kan ka o di silamɛw ma o ka minɛ ka baara kɛ ni o ye hijabu ko kunkan o ye aya min bɛ yen n'o jiginna alakira sallallahu alaihi wa sallam ale n'a ka sotigi musow u ka kibariya la o ye aya min n'an b'a fɔ o ma wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab nin dira alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ana ka sotigi musow ko n'a b'u ɲininka a bɛ alakira ka sotigi musow ɲininka fɛn na a y'u ɲininka ka fɛn dɔ to ani o ni ɲɔgɔn cɛ hijabu tali ye wajibi ye silamɛ muso kan silamɛ muso min ni balikuyara hijabu doni ka wajibi ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kiiri la alakira sallallahu alaihi wa sallam o ka kumakanw fana na
ni ko in ye wajibi ye muso min kɛra baaligu ye. Hijabu sharti dɔw bɛ a la f'a ka sɔrɔ o sharti ninnu dafalen don i la. A sharti fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn de ye? F'a ka sɔrɔ hijabu min bɛ e bolo, hijabu n'i y'a don a ka fari fan bɛɛ lajɛlen datugu ka bɔ cɛw ka ɲɛnafilɛli ma, ka bɔ masiri min b'i la o yeli ma, ka bɔ mun ma tuguni, ka bɔ futinɛ yɛrɛ samani ma ka na hijabutigi yɛrɛ ma. O ye diyagoya de ye hijabu donna kan. Wa hijabu fana i k'i jija a kana kɛ fini ye fini min ka fɛgɛn, fɛn min bɛ fini in kɔrɔ o b'i ye ka fini to i la, walima farikolo lamagatɔ o b'i ye fini in kɔrɔ ka hijabi to i la o ma ɲini hijabu donna fɛ. Hijabu donna de k'a ka se k'e kisi k'e tanga ka bɛ fɛndenw yeli ma i farikolo la. Hijabu donna o kun de kama. O kama hijabu donna bɛ hijabu don a k'i jija a kana kɛ fini ye fini min ka fɛgɛn k'a bɛ farikolo kɔrɔfɛn ye a kɔrɔ. Farikolo kɔrɔfɛn b'i ye ka hijabi min to i la o tɛ hijabu ye. Fo ka faamu a ko kɔnɔna na. A dɔ fana ye jumɛn ye? F'a ka sɔrɔ hijabu in ka girin de. N'i y'a don fɛn min ye farikolo ye o t'i ye. Fɛn min yɛrɛ ye fini yɛrɛ donkun ye a ka dɔn fini donnen bɛ kun dɔ kama finitigi kan na fo de ka faamu. A ka dɔn fana fini kana kɛ parilan ye ten min ye diɲɛdenw ka parilan ye k'o ye hijabu ye. Wa an ka sisan hijabu bɛɛ lajɛlen ye o de ye. An bɛ hijabu ninnu don parili de kama. Masiri minnu yɛrɛ bɛ hijabu ninnu na k'u don k'u yira o yɛrɛ ka ye, o yɛrɛ ye fitinɛ ye min ka bon ka tɛmɛ a donbaliya kan, an b'a fɔ ten. Hijabu donkun de ye a ka se k'e kisi ka bɔ futinɛ ma, ka cɛw image ka se ka sama ka na e ma. Hijabu donkun ye a ka b'o la. Mais anw bɛ hijabu don ka pari de ka yira cɛw la ko ne de ka fini min ɲɛna ka tɛmɛ fini bɛɛ lajɛlen kan. Ayi, walima n'o ye fini ɲuman don u bɛ fini dɔ don a ka k'o ye hijabu ye. B'a sɔrɔ fini camancɛ bɛ cilen don, a disida bɛ cilen don ka jigin duguma. Bidɔn t'a la, kolonin t'a la k'i bɛ min don, i bɛ taa sɔrɔ hijabu bɛɛ lajɛlen donkun ye fɛn min ye a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn hijabu dugumana na. O tɛ hijabu ye dɛ. Ayi, o ye masiri de ye. O yɛrɛ kan ka dogo fɔlɔ hijabu fɛ. Hijabu kan ka o de dogo ka bɔ ɲɛtigi ka yeli ma. Hijabu kan k'o de dogo ka bɔ farikolotigi farikolo yeli ma. An k'an cogo dɔn o yɔrɔ la kosɛbɛ. Ayiwa, a dɔ fana ye jumɛn ye? Hijabu min bɛ yen ni e b'a dɔn i k'i jija hijabu in kana kɛ nansaraw ka tamasiyɛn ye, nansaraw ka fini ye, fini min bɛ yen ko a bɛ tamasiyɛn dɔ yira ka danbeya ka taa o ko in ma. Hijabu in kana k'o ye. Hijabu ka kɛ fini de ye, fini min bɛ yen a bɛ yɛrɛ hijabu, a bɛ yɛrɛ kɔlɔsi sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na. An b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ kalanyɔrɔ in Ala ka barika don a la, Ala k'a sinsin ka barika ka fanga don a la. Kalan minnu bɛna kɛ a kɔnɔ karamɔgɔ ni kalandenw fɛ Ala k'a kɛ kunnajata ye an ye diɲɛ ani lahara. An b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ mɔkɛ taara ka ko min to Ala ka fanga don u la ani silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقر دعواه عن الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أمبيرة كعلى بركة على مي أني تمنيكا كم على مي نيا بركة أبي جدي مغتي كم مغمي تجدي لفه ولا بكانا على بركة
a sabu kɛ bɛɛ b'a fɛ i ka hɛrɛ ka caya o tuma ala min ye nin hɛrɛ in k'an ye k'a kɛ silamɛya ye k'a kɛ jamana ye nin hɛrɛ in an bɛ ala barikada n'a ye hali kafiriw olu bɛ nafa sɔrɔ an ka nin hɛrɛ in na parce que ni mɔgɔ min ye jogo ɲuman sɔrɔ kalanyɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye ni kafiri min bɛ jɛ la dɔnni ka ala ɲɛ siran ye n'i y'o sɔrɔ i bɛ kafiri ka hakɛ to a ye tuma nin hɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ye ala min ko kitabuba in kɔnɔna na k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲumanya ye ani ala ɲɛ siran ye k'an bali ka bɔ dansago ma ani ala kotako o ala ye an bɛ ala in tanu k'a barikada lahala bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ o mɔgɔ n'a sen ye yan sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ aw ɲuman nana cogo min na masa min y'o nɔgɔya ka aw ɲuman segin ka taa denbaya la ka denbayaw ɲuman sɔrɔ ka sɔrɔ ala ma baasi kɛ mɔgɔ si la an b'o ɲini ala fɛ senw dara fɛn o fɛn kan ka na a cɛncɛn n'a bɛlɛ n'a kala n'a bɔgɔmugu k'a kɛ baraji sɛbɛn ni jurumuya fa ye nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ala ko an ka sira ale ɲɛ munna lajaba gɛlɛman tigi o de ye ala ye ni maa min siranna ala ɲɛ ala b'i tanga k'i kisi ka bɔ ala ka lajaba ma alhamdulillah summa alhamdulillah summa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin ami ala tanu ka ala barkada ka kisi ɲini ala fɛ a ka jɔnba ye muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'a ka so donkew ani mɔgɔ mɔgɔ tuguru kɔ ni ladigɛli ɲuman ye ka se don laban ma k'an y'o jamakulu cɛ la k'an n'u kisi ni kisi dunbɛlɛ ko an k'a dɔn hadamaden tuma min n'i sara ka don dugukolo jukɔrɔ i ka baara bɛɛ bɛ jɔ fo n'a kɛra baara saba i ka fɛn bɛɛ bɛ jɔ fo fɛn saba o fɛn saba fɔlɔ ye mun ye انقطع عمله إلا من ثلاث من صدقة جارية i ka baara bɛ jɔ fo baara saba saraka bolibolitaw i ye baara ɲuman min kɛ i salen kɔ misaliyala i ye misiri jɔ i ye kɔlɔn sen i ye yiri turu i salen kɔ mɔgɔw b'u nafali min kɛ nin na a baraji bi sɔrɔ kaburu kɔnɔna na أو علم ينتفع به walama dɔnni mɔgɔw b'u nafa n'i ka dɔnni ye i ye mɔgɔ dɔ kalan kuranɛ la i ye mɔgɔ dɔ kalan hadisa la i ye mɔgɔ dɔ kalan fiqh la i ye dɔ kalan seliji kiri la i ye dɔ kalan kabila ni bada la i ye dɔ kalan seli farda la i ye dɔ kalan tahiya la i ye dɔ kalan allahumma salli la walama e ye mɔgɔ min kalan ale fana kɛra karamɔgɔ ye a fana bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ kalan o tuma na hali e salen kɔfɛ o nafa b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔna na أو ولد صالح walama den ɲuman يدعو له a bɛ ka dugawu k'i ye wa an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan baara min kɛlen filɛ nin ye sisan nin baara in tun bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye nafolo in tun bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ min tɛ kalanso ye manala ye mɔgɔ min hatigɛ den ɲuman na den i y'a don kalan na a bɛ ala wele i ye a ye kalansow jɔ i tɔgɔ la i n'a fɔ an filɛ nin ye o dɔ kɛnɛ kan o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen o hakili tɛ nin ye n'ala a don mɔgɔ min hatigɛ la k'a se d'i ma ka tila ka hakili d'i ma n'i y'a baara kɛ o tuma na i y'a kɛ masa min ye masa min kɛra sababu ye n'i ka ɲɛnamaya bɔra ale sababu la o masa in ala to o jɛ a baraji la wa e yɛrɛ min y'a kɛ fana ala bɛ baraji k'i yɛrɛ ye don min n'i tɛ yen fana i ka nin baara in i bɛ hɛrɛ fana sɔrɔ a la wa seri ala ye ka mɔgɔ d'i ma min bɛ se ka a ɲɔgɔnna k'i yɛrɛ ye o la alisilamɛw kuma
ma kun tagala jiyana an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ ka dugawu ka aw ye ka dugawu k'an yɛrɛ ye kalanso in bɛɛ k'a bila i kunna nin ye silamɛ bɛɛ de ta ye bɛɛ k'a bila i kunna kafiri fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o tuma na an b'a ɲini ala fɛ a dabɔra min kama ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan ala k'a hɛrɛ jidi ala k'an ka lahala bɛɛ ɲɛ ala k'a k'an ma jurumu yafa ye ala k'a k'an ma sutura ye ala k'a k'an ma daraja ye ala k'a k'an ma kɔrɔta ye ala k'an ka lahala kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se an ka kɛnɛ na ka na fara an ka k'an ɲɛnamaya an b'a ɲini ala fɛ an bɛ fɛn o fɛn na kɛnɛ in bonya kama ala ka ala se kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kelen kelen bɛɛ ka hami taga bɔ an kan n'a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ min kan tɔɔrɔ ninnu ala k'u falan ye fɛn na min ka fisa tɔɔrɔ in ye ala k'an ka lahala bɛɛ lajɛlen ɲɛ o la an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yan an bɛ kuma segu ma an bɛ kuma jɔnyɔrɔ in na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɔ yan ka taa an bolo don fɛn o fɛn la ala ka bɛɛ kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma ala kana sini juru wuli ka bɔ yan ala sɔnna ne ye cɛkɔrɔba den ye donc karamɔgɔw kumana cɛkɔrɔba kan mɔdenw kumana kan sigiɲɔgɔnw kumana kan yali a ti daga cɛkɔrɔba den dɔ fana ka kuma cɛkɔrɔba ye jɔnni ye wa donc kuma jan tɛ ne fɛ ne bɛna kuma min fɔ bɛɛ k'i hakili to a la a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa an ka cɛkɔrɔba tun ye mɔgɔ dɔ ye a sabalilen kun don donc n y'a kanu nin kɛnɛ in kan ka dɔ fɔ sabali la bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ sɔrɔ sabali kɔnɔna na kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ donc mɔgɔ caman bɛ yan minnu b'a dɔn minnu t'a dɔn donc n'a ma ɲɛ kalanyɔrɔ taara k'a tɔgɔ da a la donc denmisɛnnin laban minnu bɛ yan olu de bɛna don kalan in na yali kalanyɔrɔ tɔgɔ dara cɛkɔrɔba min na jɔn de don a ka kan olu fana k'a dɔn walasa a ladegeli fana o fana bɛ se ka kɛ hakili ɲuman ye olu fana ma masa minnu fana bɛ yan minnu t'a dɔn u k'a dɔn cɛkɔrɔba in ye jɔnni ye cɛkɔrɔba in tun ye mɔgɔ dɔ ye ala y'a sɔrɔ fɛn o fɛn la o ye sabali ani sinjitugu ye cɛkɔrɔba in tun bɛ bɔ yan a sen na fo quartier caman a balimaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛli la donc ala ye a sɔn o la a sigiɲɔgɔnw bɛ yan minnu y'a seere ye kamalen joli joli bɛ yan i y'a faamuya b'a la a ye minnu ka musokow dilan ka tila k'olu mɔdenw ka musokow dilan mɔgɔw bɛ taa sɔrɔ sunɔgɔ la donc n'a fɔra k'a fɔ ko karisa fɔli kɔ k'i tun bɛ sunɔgɔ la a tila k'anw yɛrɛ jalaki mun na an b'ale kunu pour que ale ka mɔgɔw mako dilan donc nin bɛɛ tun bɛ cɛkɔrɔba in jogo la donc alhamdulilayi rabbil alamin an b'a la deli halisa ala k'an bɛɛ sababa ma donc n bɛ min fɔ ka jama ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la n bɛ n yɛrɛ kun ladi ani jama kɔnɔ ala filɛ ka nin nɛɛma min kɛ anw ye nin ye tan nin tɛ anw yɛrɛ k'a ɲininen ye nin ye cɛkɔrɔba de ka ɲininen ye ka kɛ anw ye donc maintenant anw yɛrɛ ye jɔnni ye o bɛna dɔn anw de den na sisan bonya fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ cɛkɔrɔba ka bonya ye donc anw de b'an jija jogo ɲuman na sisan bonya in ka continuer ani lamɛbaga bɛɛ lajɛlen donc n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ n tɛna kuma jan b'a fɔ ko assalamu alaikum warahmatullah. bon nin tɛ baara jasilen dɛ du bɛɛ tugulen bɛ ɲɔgɔn na ka taa ɲaaro la ka na bila du bɛɛ la alahu taala ye nin ŋaniya k'a ko a bɛ kɛ sigiyɔrɔ min ye a bɛ kɛ sigida min ye a bɛ kɛ kalanso ye n bɛ umaru min y'an ka ŋaniya la kan alhamdulilayi an bɛ alahu taala fo ka waleɲuman dɔn fanka tɛ dɛ fa ye baara min kɛ o baaraw de fɛnɛ denw b'o sira kelen kan hali bi an bɛ alahu taala deli denw ma nin y'a daminɛtɔ de ye dɛ an t'a fɛ nin ka kɛ kɔlaba ye ala ka dusu dɔ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ hali min t'ale denw i fana ka nin ɲɔgɔn kɛ bon jama mɛnna sigili la an bɛ dugawu kɛ alisilamɛw bɛ an bɛ dugawu kɛ sigidaw ye cɛkɔrɔba minnu bɛ yan o fatura alahu taala ka hinɛw la ala k'o nɛɛmɛ an minnu b'o kɔfɛ an b'olu kɔfɛ alahu taala ka an fana taa ɲa ya rabbi allah ko ala ka baraka do yoro la ala ka sigidani ala ka jidi kalani allah taala ka ke noro salatul fatiha wa salli ala muhammad rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جاء من نصر يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا الشاهدين إن الله ملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليم وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ame kene minga wasa kene do angani chogorobai silamedo ladrido mogonyenema do amba ini ala fe ala ka mbeke onyokonye amam la fe kani ala ko barate ala ko ne aya no ya mo ko chama yara
hali bi an bɛ ala deli a ka dɔ fara u kan kalanso min jɔlen filɛ a tɔgɔ la ya rabi ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ sɔrɔ sabu ye ala ka alijinɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ka yafa ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ya rabi a bɔnna ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ ɲɛ k'an bɛɛ bɔlen silamɛya kan k'an fatu limaniya kan ala k'an kanu ala kira yɛrɛ kanu kama an b'an fa ɲuman in fo k'an ba ɲuman ninnu k'a bɛɛ lajɛlen fo olu ninnu kɛra an ka diɲɛnabɔ sababuya ye an b'u bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye duniya ani kiyama ani bangoni cɛ n'a muso an b'u bɛɛ lajɛlen fo min bɛ ba dara dɔn ani min t'a dɔn an ka foli ani an ka dugawu a bɛ ka tugu bɛɛ lajɛlen ma ani an bɔnna bɛɛ lajɛlen ne de tun ye ba dara den fɔlɔ ye foli min bɛ ne bolo k'a fɔ a ye jamana kuma don a ma nɔgɔn. Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ami ala barika da ka ala kira kanu barika da kira kanu koso ami kira ba kanu ala mi yan fa nge kira kanu ba ye katla ka an demuso mɔgɔ wɔɔrɔ nɔgɔya fa ye k'an don furu la man sibila mana sira kan ali bi an mi dugawu don ala ka an ɲɔgɔnna caya diɲɛ dugukolo kɔ kan k'an bɔnna bɛ ɲɛ ka silamɛ muso ni silamɛ cɛ bɛɛ lajɛlen k'an bɛ sabati diinɛ in kan kalanyɔrɔ in ala k'a sabati ya rabi ala k'a sabati k'an hinɛ se an fa ni silamɛ su kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah rabbil alamin ala ka hɛrɛ jidi an b'an dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka dugawu bɛ ala ka denbaya bɛɛ lajɛlen barika bangoni kin ala ka jidi ali bi kamini ban de bɛ kɔ in na an bɛ na yan nɔ wallahi an fa ye yan daminɛ depuis bɔgɔsoni na an fa de ye nin laɲini ka di anw ma an b'a ɲini ala ka laɲini nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye an fana bɛ se ka min laɲini ka bila an denw ɲɛ. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ani kalanso ne bɛ kuma kalanso tɔgɔ dara mɔgɔ min na n'o ye ne fa ye a den kɔsa de ye ne dɔgɔkɛ de ye kalanyɔrɔ dayɛlɛ ne b'a la deli ala ka hinɛ s'a ma ne bɛ cɛkɔrɔba in dɔn kojugu ne fa de don a ka kuma gɛlɛn ne ye cɛkɔrɔba in lasigi a siso kɔnɔ n ko ne fa ne b'a ɲini fɛ i ka limamiya bila i kɔrɔ la a ko n'o y'a sɔrɔ wari ko ne bɛ wari d'i ma a ko ne ma wari ko tɛ ne t'a limamiya kɛ wari ko kama ne b'a kɛ Alahu Taala kelen peere kama an ne ko ne fa i kɔrɔ la i ka bɔgɔbɛ bɛ ka caya alimamiya bila ko ayi ne t'a alimamiya bila ne b'a kɛ ala de kama ne ka kuma cayara a y'a bila a ma tɛmɛ kalo kelen ka cɛkɔrɔba in fatura ne ko cɛkɔrɔba in ma ne fari fagara quoi ne bɛ n dan tɛ sunɔgɔ don dɔ la ala nana sogo da na ne ye cɛkɔrɔba in nɔrɔlenba ye ne bɛ ka boli ka tugu a kɔ ne ko ne fama n ko bɛɛ an b'a wele ko bɛɛ a tɔgɔ Badara n ko yafama ala kama ne ko k'i ka alimamiya bila a ko walayi ne yafali ne ma diɲɛ fara lahara kan depuis o kɛra ne fari fɔnna cɛkɔrɔba in silamɛya ka d'a ye cogoya min na ala ka kalanyɔrɔ in yiriwa ala kana nin k'a da a laban ye ala ka nin k'a daminɛ ni ala ka misiriw nɔgɔya min bɛ se ka jɔ cɛkɔrɔba in tɔgɔ la ala ka cɛkɔrɔba in den cɛman fara musoman kan ala k'a bɛɛ lajɛlen sɔn ya rabi ala ka nin kɛ ko daminɛ ni diyara ne ye cogo min ala k'a diya ala ye ala k'a diya ala ye. an bɛ kalanyɔrɔ dayɛlɛ de la bi n'o ye Bangoni plateau ye ka kalanyɔrɔ dayɛlɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kalanyɔrɔ dayɛlɛ Bangonika bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'an ka dugulamɔgɔw bɛ yen n'o ye Kulukaw ye o tɛmɛnen kɔ an y'an ŋaniya siri k'a fɔ n'ala ye hɛrɛ k'an ye an bɛna madraso dayɛlɛ an ka cɛkɔrɔba tora n'o ye Badara Ali Tarawele ye vraiment ka se ka hinɛ s'a ma ani silamɛ su bɛɛ pour que ka se ka diinɛ sankɔrɔta ka diinɛ taga ɲɛfɛ walasa ka se ka diinɛ yɛrɛ k'a bila kɛnɛ kan n'o ye madrasa so ye silamɛ bɛɛ tɔgɔ la donc a yira k'a fɔ mɔgɔw la k'a fɔ diinɛ dɛmɛli vraiment silamɛya la koba don n'ala y'a seko mɔgɔ min na alhamdulillah an kɔni y'an ŋaniya sigi n'ala y'a seko an na k'a fɔ an bɛ madraso dayɛlɛ an fa n'o ye Badara Ali Tarawele ale tɔgɔ la alhamdulillah ala y'a seko an na an y'a dayɛlɛ ka bɛn bi don ma k'an ka karamɔgɔw wele ka na u ka na ka na wajuli kɛ k'an ka karamɔgɔw wele ka na u ka se ka na kunnafoniya caman lase mɔgɔw ma a la ka kuma diinɛ kan a la vraiment an b'o de kɛnɛ kan bi n'o ye madraso dayɛlɛ silamɛ bɛɛ tɔgɔ la sallallahu Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Donc ne de ye kalanyɔrɔ directeur ye quoi. Donc an b'a ɲini denmansaw fɛ n'Ala sɔnna ma école Badara Ali Tarawele kɔnɔna na yan an b'a ɲini fɛ u bɛɛ ka na ni waden ye n'Ala sɔnna ma u bɛ wasa sɔrɔ a la o fɛn mun ɲini kalanyɔrɔ kɔnɔna na an y'a ɲini fɛ n'Ala sɔnna ma inshallah ta'ala n'Ala sɔnna ma fɛn mun ɲini fɛ o b'a kɔnɔ parce que Ala ko de bɛ kɛ yan fo de kɛ ni Ala ko kɛ kan fɛn fɛn bɛ kalan école la o kan kelenw de bɛ kalan yan n'o ye arabu français ani anglais ni Ala sɔnna ma o fɛn fɛn ɲini kalanko in kɔnɔna na nimisiwasa ni ani fɛngɛ la an y'a ɲini Ala fɛ ni Ala sɔnna ma Ala b'an dɛmɛ a la kosɛbɛ ni Ala sɔnna an ka ɲini fɛn fɛn ye denmansaw ninnu kɔnɔna ye denmansa mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na kalanko kɔnɔna na an b'a ɲini fɛ sigida mɔgɔw fɛ Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na n'u denw ye école kɔnɔna na n'o ye Badara Ali Tarawele kɔnɔna ye ni Ala sɔnna o bɛ fɛn mun ɲini Ala fɛ n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya ya rabi an b'a ɲini fɛ kalanyɔrɔ Ala k'a taa ɲɛ
ya rabbi aya kera kum kama ya rabbi no ala koy ala ka ke ala koy ya rabbi ala ka ala koy ala ka diine kala wore ya rabbi ala ka basi kala wore ya rabbi am don min yala fa ya rabbi ala ka bela jini sabati ala ka nyu bela jini sabati alhamdulillah rabbil alamin kumi anga chorwa ale ko yemo ye akute sireno diine ko la donc ay kala joga kanunga to dala parce que ko tento don mo ba fo ko denga masaka hage denka fen caman b'a kɔnɔ mais an bɛ se ka daguna fila ɲɔgɔnna fɔ fɔlɔ an bɛ se ka kɛ ladabu sira ye ka den wolo ka essayer a ka bila ladabu sira kan n'o ye diinɛ sira ye alhamdulillah an kɔni an ka cɛkɔrɔba an bɛ ala tanu den kɔni n bɛ se k'a fɔ i ma k'a sago ye honnête k'a fɔ k'a kɔni ma den kalan diinɛ sira kan walima ma diinɛ ɲɛ yira denmisɛnnin den na an tɛ se ka o nkalon da la a kɔni bɛ lahara bi donc o kasa an y'a kanu ŋɔni ala y'an jidi k'a sɔrɔ kɛ an b'a kanu ka kalanyɔrɔ jɔ ka tɔgɔ da la i n'a fɔ a ye cɛsiri diinɛ in ko la cogoya min na an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ ala ka nin jɔli ala ka se ka nɔgɔya denmansa kelenna bɛɛ lajɛlen denw ye k'u su u n'u ɲɛnɛma n'u u yɛrɛ u ka se ka ala ka diinɛ ka se ka dɔ k'a la ka dɔ fɔ a la ka jɔ ka ɲɛsin silamɛya bɛɛ lajɛlen ma donc ne kɔni ka weleweleda bɛ silamɛ bɛɛ ye kalanyɔrɔ in ma jɔ nafoloko kama i n'a fɔ ala y'a joli sababu ne yɛrɛ la ne kɔni ye kalanyɔrɔ in jɔ ka ɲɛsin denmansa bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka diinɛ hali bi an ka ɲini an ka ɲɛdɔn an ka se ka denw ladabu hali bi diinɛ sira la denw kana k'an bolo an salen kɔfɛ u ka taa ɲɛsin ala kota ma hali bi an ka ɲini ala fɛ ala ka denw bɔ an na den minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ɲɛsin diinɛ batoli ma n'u bɛ ɲɛsin u mansaw ladonni ma a kɛla u siw an'u ɲɛnɛma ye ala ka se ka o den di silamɛ bangebaga bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala kira yɛrɛ kanu kama hali bi an k'an cɛsiri anw minnu fana kɛra denmansaw ye an kana bila an kunna an ko nin ye anw fana tilalen dɛ fo jogo min bɛ yen ni denw bɛna kala la an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ kala la o problème bɛ denmansa caman na bi i bɛ taa sɔrɔ e bɛna nin den ye kalanyɔrɔ la k'a bɛna bila diinɛ sira kan i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ tɛ diinɛ ɲɛdɔn donc a ka kan n'i ma ɲɛ i b'i den bila sira kan hali n'a sɔrɔ silamɛya sira don a ka sɔrɔ e yɛrɛ ka dɔ ɲɛdɔn a la i ka se ka dɔ k'a la i ka se ka denw bila sira ale bi ne kɔni filɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka sababu kɛ min ye hali ni ne yɛrɛ min filɛ an ko kɛnɛ kan ale bi ne yɛrɛ bɛ ka ɲini ka diinɛ dɔn ka se ka mɔgɔw labilasira ka n yɛrɛ bilasira ka se ka kisi kɛ hali bi ani silamɛ bɛɛ ala k'o kɛ ala kira kama sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka kalanso in kɛ kunfiya kɛlɛyɔrɔ ye ka kɛ denmisɛnninw ladamu yɔrɔ ɲuman ye k'a ɲini ala fɛ u ka laɲini ye min ye jamana in denmisɛnninw olu lakalani ɲuman ala ka a baara nɔgɔyaw ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen banna nin sanga in na wajulu kɛnɛ kɔnɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomori tinya